Balimao Anyakuma, très urgent. Billet mardi 18 octobre 2022. Malien Tchena Muso, démissionné Makoroba. Urgent folo mbe ko nyafo malien den bela jelengena ko anga ministre Ablaye Diop, le ministre des Affaires étrangères Ablaye Diop. Aywa, kambe oro mina bi abe anana New York. Malien fefe nan sigilembe anga wulanganjo. Anga gouvernement de wulembe bi. Ko plainte min donna français contre la. Ko plainte ko en kate blatinde. Donc an bɛ yɔrɔ la sisan an ma ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka Assimi dɛmɛ bɛɛ ka Mali transition dɛmɛ plainte in bɛ se ka fanga sɔrɔ cogoya min na aw kana bi distraction caman kɔnɔ kuma caman bɛ fɔ aw b'aw kɔlɔsi rumeur caman bɛ fɔ a y'a kɔlɔsi tiɲɛ t'a caman na mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi Ablaye Diop b'an fɛ New York yan nɔ ani ONU mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn ye Mali ko ale ye plainte mun don n bɛ sigi kuma in kan Mali ko k'ale ye plainte min don France contre la ko fo conseil de sécurité ka saisi a baara ka kɛ a ka yira diɲɛ na ko faransi de bɛ ka maajugu ninnu armé ko ka Mali ci an ka gouvernement kɛlen bɛ k'o cɛsiri mun kɛ an b'a deli maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ k'an ka transition mɔgɔw dɛmɛ o baara la an kɔni bɛ New York yan nɔ an bɛ k'an seko kɛ o ye nouvelle teliman de ko fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna parce que ko dɔw bɛ yen n bɛ tila bi video in ka di deuxième titre ye jumɛn ye nin video in na ka ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna Burkinabé Burkina surasi denmisɛnnin minnu bɛ yen a y'aw kɔlɔsi généraux kana taa parce que an ye rumeur dɔ mɛn Burkina fana k'u bɛ fɛ ka capitaine Ibrahim Traoré le président du Faso Burkina Faso k'u bɛ fɛ ka complot dɔ kɛ ko généraux dɔw bɛ yen jusqu'à présent a ma k'u fɛ ko wariba de labilalen bɛ les hauts gradés de l'armée burkinabé pour que u ka se ka Ibrahim ka surasi denmisɛnnin dɔw nɛgɛ ka Ibrahim ka fanga tiɲɛ capitaine Ibrahim ka fanga tiɲɛ donc an bɛ mun ɲɛfɔ Burkinabéw ɲɛna an bɛ sigi kuma in kan an bɛ mun ɲɛfɔ Burkina surasi denmisɛnninw ɲɛna les jeunes militaires de Burkina Faso nous vous conseillons de faire attention aux généraux c'est pas l'argent seul qui fait le bonheur Ibrahim Traoré mun sigilen filɛ aw kunna bi an b'a deli aw fɛ Ibrahim bɛ k'aw dɛmɛ de an bɛna don détail tɔw fana la donc maliyɛnw nouvelle sabanan mun bɛ yen an ka armée ko an ka armée tagara de Mondoro ko des albatros de l'armée malienne ont fait Gao et Mondoro en un temps record pour infliger une lourde perte aux ennemis du mal, les terroristes. Anga albatrosi minnu bɛ yen nɔ ani SU-25 tɔ minnu bɛ yen u bɛ va-et-vient na u bɛ ka frappe kɛ côté bɛɛ la donc maliyɛn si kana décourager an bɛɛ k'an cɛsiri an k'an ka armée dɛmɛ n bɛna kuma dɔ fana fɔ yanni n ka don n ka sujet tɔw la mɔgɔ caman bɛ ka vie chère ko kuma fɔ walayi faransɛw de filɛ ka manifestation kɛ jamabaden de bɔra Faransi jama baden de bɔra Faransi n bɛ tila k'o video yira u la ko la vie est chère en France donc k'a fɔ n ɲɛna mɔgɔ kana aw nɛgɛn ko nin fɛn in da ka gɛlɛn Mali kɔnɔ mɔgɔ kana aw nɛgɛn ko Assimi ko Mali gɛlɛya ko ye coup d'état de ye Mali gɛlɛya tɛ coup d'état ye dɛ gɛlɛya bɛ Faransi bi Faransi ka denw bɔra bi ko ka Macron gɛn ka bɔ fanga la ko parce que ko olu mago bɛ Poutine na ko Poutine ne bɛ se k'olu ka gɛlɛya ban n'o ye Russiw ka président ye donc Faransi ka denw bɔra ko kɛlɛ kɛ o video bɛ yan an y'a yira ka tɛmɛ mais on va vous montrer après pour vous dire que gɛlɛya bɛ Mali la gɛlɛya bɛ Faransi a bɛ Allemagne a bɛ diɲɛ fan bɛɛ donc mɔgɔ kana taga minnu bɛ fɛ ka fanga bin u kana na ni fɛɛrɛ kura dɔw ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen dɛ nin fɛn in da ka gɛlɛn dɛ nin prix bɛ nin sanfɛ dɛ fɔlɔ nin prix kun ye nin dɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi nin prix yɛlɛla sanfɛ dɛ hali Faransɛw bɛ aran de jɔ walasa u ka se ka essence sɔrɔ donc faisons beaucoup attention le peuple du Burkina Faso le peuple malien a y'aw kɔlɔsi dɛ u bɛ na ni technique kelen kɛ Burkina Faso ils vont se lever pour dire que la vie est chère au Burkina Faso la vie est chère au Mali donc chers parents maliens et burkinabés donnons-nous les mains et soutenons les deux hommes ainsi que nos parents de la Guinée-Conakry avec les héros nationaux et internationaux Mamadi Doumbia. Donc chers parents de la Guinée-Conakry, chers parents du Mali, chers parents du Burkina Faso, sachons que tout ce qui se passe, la vie chère, ce n'est pas seulement dans ces trois pays. La vie chère, ce n'est pas à cause des coups d'État. La vie chère, c'est pire en France qu'en Afrique. Je vais vous montrer toutes les preuves. Donc le peuple français est sorti pour dire que même pour avoir l'essence seulement, pour avoir du carburant en France aujourd'hui, il faut prendre la queue des rangs. Et puis tu peux faire des heures juste pour te servir de l'essence, juste pour te servir de gasoil. Donc ce n'est pas en Afrique seulement, mais les opposants, les ennemis des Africains
essaye de profiter des situations de ce genre pour dire que la vie est chère, c'est à cause des coups d'État, c'est faux et archi faux. Donc, Maliens, qu'on a mis en baissé. Et un communiqué très très urgent, car il y a un bella djelingena. Conférence de presse tellement d'obé bi, au nom de victoire et gloire, ko beka nyon soro, et siège mumbe non, CPM siège là, mais c'est à Roka, à Bessemene bien non, mais na y a fo bella djelinga famille. CPM siège là, a nyine malien bella djelé fait, en beka nyon soro CPM siège là, en a conférence ba de bena ke CPM na bi, victoire et gloire, à lancement bas, en gangata kita, en bora segou, roi 12-12 ka folie bien non, en bas de Mali sera souffert. Halibi, ou kou chesri, ou que la découragé qu'elle est. Donc, Maliens, a yoro flemena kala, ou na mena kala genyon fait. Ko, militants et militantes des mouvements Victoire et Gouloir Fama, nous sommes tous invités à un point de presse ce mardi 18 octobre à partir de 16h au siège de CPM près de Malitelda en face des jardins publics. La presse est conviée. Compte tenu de l'importance de ce point de presse, votre présence est vivement souhaitée. Information 76 43 94 12. Biko mouvement Victoire et Gloire ka conférence ba beke bi. Be mouvement be invité le do Mali presse be invité le do. Nambora Bamako ameta kita. Nambora kita ameta kai. Ambe tournée nationale tournée internationale fana programme B. Ko fo le mouvement Victoire et Gloire. Donc vraiment malien be a d'abord quoi armée de dema ma d'abord ko ka fin do ke ka sorasu demetron. Donc malien ora banen ko fait amena don détail condamna. Malien ko France ambassadeur de démissionner là Ukraine ko parce que ko Macron kelen be ka tugu don kɛlɛ dɔ la Ukraine k'u tɛ kɛlɛ mun yɛrɛ si dɔn donc ka ɲɛfɔ aw ɲɛna ko France ambassadeur de filɛ ka démissionner Ukraine ko Poutine ka bombardement kɛlen bɛ ko k'ale traumatiser k'ale tɛ se ka kariya ka bɔ kɛnɛ ma k'ale dogolen bɛ bunker de jukɔrɔ ko donc k'ale tɛ se ka to ambassadeur la dɛ o b'a yira aw la k'a fɔ diɲɛ ma nɔgɔn bi dɛ donc maliyɛnw an bɛna don an ye kuma minnu fɔ an bɛna don a détail la ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna marché public dɔ fana dira n y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen na Kidal, deux casques bleus de la MINUSMA tués ce lundi 17 octobre lors d'une patrouille de recherche et de détection de mines à Thessalite. Leur véhicule a persécuté un engin explosif improvisé, a annoncé la mission onusienne. Dans un communiqué, elle précise que l'incident a également fait 4 blessés graves, les casques bleus. Donc, Maliens, ko oni surasi munumbe no ko Thessalite. No ye Kidali Marayi, ko aywa, ko anga mogo ko ya accident ke, ko je m'excuse, ko MINUSMA surasu ya accident ke, ko ka mogo fla sara. Oh, ambe duawu ke, alaka armée malienne kisi o ka ɲɔgɔnna si ma. Ne kɛni bɛ duawu do Mali surasu kɛ ni ye. Donc ne bɛ dan o yɔrɔ dɔrɔn na. Donc Maliens, o yɔrɔ filɛ nin ye, o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka fɔ a la, ka ɲɛfɔ Malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna, ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi, Malien bɛɛ k'i kɔlɔsi. Donc bɛɛ k'i kɔlɔsi Burkina surasu Mali surasu a ye to a ka ɲɛmɔgɔw kɔ Maliens bɛna information minnu di n bɛna détail yira information telimani dɔ fana bɛ yen nɔ k'a ɲɛfɔ a bɛɛ lajɛlen na ko ka Bubu Sise to fanga la wari dɔ suɲɛna n bɛna secret fɔ aw ɲɛna bi a ye lamɛn dɛ les marchés publics passés par 17 autorités contractantes notamment des structures de l'État du Mali ont été auditionnés par la société d'expertise comptable Sec Jara, agissant pour le compte des autorités de règlement. Des services publics au total, 1198 marchés ont été examinés, correspondant à une valeur totale de 116 milliards 598 497 francs CFA. Allahu Akbar. Des rapports déjà prêts à être exploités par la justice si la lutte déclarée contre la corruption est encore une réalité au Mali. Donc, Maliens, aywa, ko Bubu Sise ni fɛnw to yen, ko marché dɔw ŋanamuna, marché 1000 ni marché 100 ni marché 90 ni marché 8, ko voilà, audit marché public de 2017 d'une valeur totale de 116 milliards de francs CFA.
absent de documents pour près de 45 milliards de francs CFA. O yanga waro chouin ko milliard keme ani milliard 116 milliards. Milliard keme ni milliard 116 milliards. Milliard keme ani milliard tan ani woro ko de chouina. O de ngana muna. No bubu sise ngata la ube bolembe o tise kada malla. O ye waro chouin mali ngono de o ya la fitini ndorondi. Anga milliard de trabasakuna. Donc justice be barala là. On encourage la justice vraiment d'aller jusqu'au bout. Donc Maliens, ora temene ko fe ka bala mena fendo boka ira aw bela jelena anyo de fo ngena ngo Mali e plainte min do et fin contrôle là. Aywa, go ambassadeur union fenge ambassadeur atoko borangono et le président de Guinée-Bissau Umaru Ambalo ako ko ni Mali e plainte do ko président Asimika lettre do seben ko di ko président Asimika lettre de semaine ko ci CEDEAO ma pour que la CEDEAO puisse s'impliquer afin d'aider le Mali. Ama ngini président Assimi fait ko ni be fana biba bia to kandi. Mali gouvernement ka lettre ci CEDEAO ma ko Mali ka plainte ko be et France contre là. No kera 600. Nous ban demain nous tan demain en nous don. Prévu ken bambou. En tout cas ministre Abdoulaye Diop be New York ya ambe woro na ko bi. New York Abdoulaye Diop be New York ya abe va et vient. Donc en kolosi Maliens. Donc, au roi temene ko fe ka bala, anye information do fana soro Sénégalais ka côté là. Ko ou be fe ka nyamogo sigi, munu be korseneke. Ko nyagami chama be ka kula. Nete fe ka ndado dossier ina ka soro mais dans les jours à venir mena ndado dossier là. Donc Maliens, France ambassadeur de Fleni, a Rebecca photo la je. Ni France ambassadeur di Ukraine. Ko Poutine ga bombardement bolo ko ni che bulaka, kay ambassadeur a haramu. Kako ka te ambassadeur a la bili. Awo ko makoro me fe ko ka français be di fagal de ma kale te ambassadeur la bi ka te ambassadeur la sini ka wa ka be na Ukraine bla fana ni France ambassadeur de Ukraine a photo flena bela jele nyabala ka démissionner la ko Poutine be ka bombardement sugu be ke Ukraine ko makoro bolo ko lié ko makoro me fe ko olu sarakadi kale te alete sa mo nyama fana ni blara Mali contre l'ordre ala bi libu de ta makoro yere ka ambassadeur de fleka démissionner Ukraine tellement il reçoit ka bombardement ke Ukraine capitale là Ukraine président est bolla mo kotara be oromina ka dugole be bunker do jukorla la de donc on nyefo malien de bela jelengena amena ni yoro fana kala ko la me ko l'ambassadeur de France en Ukraine démissionne l'ambassadeur de la France en Ukraine monsieur Etienne des fonctions vient de démissionner en effet le déluge de faits russes qui s'est abattu sur la capitale de l'Ukraine Kiev l'ambassadeur de la France a exposé sa démission et a quitté Kiev hier, dit-il, pour sauver sa vie. Avant de partir Kiev, Etienne Possin a affirmé « Nous ne savons plus ce que nous défendons ici. » Même Volodymyr Zelensky n'est plus ici dans la capitale. Volodymyr Zelensky, qui est le président de l'Ukraine, a fui la capitale. Donc, pourquoi continuer de sacrifier le peuple? Comment Banapeu Amakoro yera ka ambassadeur bulla ka Ukraine bla pew ka teto Ukraine ko makoro me fe ko lu sarakadi ka le teto ende ko bomu ka le tagamato ko bomu ko Putin ga bomu be ka balancer dron ko foka kungolo dimi bla la hali wulu ni jakuma a bebe ki dogo Ukraine capital kono bi u besrane be Putin nya ni to damne Pedro ni afo Ukraine dron ni afo Ukrainien do na dron crise cardiaque ba faka tellement besran Putin nya bi donc ko boka fegero ma be kar o ordre la ala de no ayo de fana. Nous sommes de cœur avec le peuple de l'Ukraine, nous sommes de cœur avec le peuple russe, nous sommes de cœur avec le peuple français, mais nous ne sommes pas d'accord avec la politique française. On n'est pas contre la France, on est contre la politique française. Il faut que ces côtés soient clairs. Maliens, Français, ambassadeur de Flek Abla. Ou y a marché ou fana ketuguni Maliens, ka marché ou ke, ko makorombe ka marfa di Ukraine ma, ko makorombe ka terroristes de met dugu la, Français ou, Allemand ou, Anglais ou bebora ka marché bake ou ka dugu la, ko vraiment, ko il est temps que ko ni ko inga dablati aw ne anga je kala je ñogo fe ou era ga dugula mo ko de ka bu contrôle la de ay ñoro la je. Ce week-end, la colère était sur les lèvres des manifestants européens. À Rome, les Italiens ont fustigé les actions de l'OTAN et l'obstination de l'Union européenne à infliger des sanctions à la Russie et à fournir des armes à l'Ukraine. Nous sommes aussi ici pour la paix, pour la vraie paix. Nous disons non à l'envoi d'armes car nous savons que l'OTAN et les États-Unis continuent de livrer des armes à l'Ukraine. Les
Zelensky ne semble pas vouloir s'arrêter. Il a dit qu'il voulait s'arrêter que lorsque Poutine partirait et qu'il y aurait un autre président. Cela ne fait que nous conduire au risque d'une troisième guerre mondiale. Putin e ci sarà un altro presidente, ma questo porta solamente al rischio di una terza guerra mondiale. Ces décisions, comme celle de sanctionner la Russie, ont un impact sur nous. Les factures augmentent et de nombreuses entreprises ferment. Il y a des travailleurs qui n'arrivent pas à joindre les deux bouts. Nous sommes ici pour dire stop à tout cela. Même son de cloche plus au nord, en aye ni kuma mede kwari dumuni ko lu te ka se ka sɔrɔ bilen donc minnu bɛ ka kule mali la ko muni mun ko mali ye ko mali ka gɛlɛ ko gɛlɛya bɛ mali la n'a tubabuw bɔlen italiyɛnw bɔra faransɛw bɔra alimanw bɔra u bɛɛ bɔra k'u tɔɔrɔla k'ali dumuni k'u tɛ ka se ka sɔrɔ bi k'u tɛ ka dumuni sɔrɔ bi c'est pour vous dire que gɛlɛya in bɛ diɲɛ fan bɛɛ de a y'a kɔlɔsi dɛ dɔw bɛ fɛ ka fanga in kɛlɛ de mali transition dɔw bɛ fɛ ka kɛlɛ di an ka kuma tɔ lamɛn dɔrɔn aw ni an ka janga nin tɔ lamɛn gɛlɛya min bɛ faransi a tɛ mali la bi gɛlɛya min bɛ itali a tɛ mali la bi aw ni an ka janga nin yɔrɔ lajɛ dɔrɔn. Ces décisions, comme celle de sanctionner la Russie, ont un impact sur nous. Les factures augmentent et de nombreuses entreprises ferment. Il y a des travailleurs qui n'arrivent pas à joindre les deux bouts. Nous sommes ici pour dire stop à tout cela. Même son de cloche plus au nord, en Allemagne, des milliers de personnes ont marché dans les rues de Stuttgart et de Leipzig. Le message de défiance à l'encontre du gouvernement fédéral était clair. La République fédérale d'Allemagne veut la guerre, et vous? Non à l'armement et à la guerre, ou encore je veux du gaz et du pétrole russe, pouvait-on lire sur des pancartes et des affiches. Les protestataires critiquaient notamment l'influence des États-Unis sur leur gouvernement et les hausses futures des prix de l'énergie si le conflit en Ukraine venait à se prolonger. Vous devez arrêter de suivre constamment la volonté des États-Unis et de laisser Biden diriger la République fédérale d'Allemagne. Les choses ne peuvent pas continuer ainsi. Avec leur stupidité, ils sont parvenus à paralyser la moitié de l'Europe, en s'attaquant à l'électricité, puis finalement au gaz russe. La Russie est à moitié morte de rire et vend son énergie aux autres. Et si elle est assez intelligente, elle la vendra à des prix plus élevés. En août dernier, le prix du mégawatt horaire en Allemagne dépassait les 500 €, soit une augmentation de près de 500% en un an. Moi, bana peu. Vichère, est-ce que Mali kelen dɔrɔn de don malien a y'a ta o k'a lajɛ sa est-ce que Mali kelen de la gɛlɛya bɛ yen Allemand bɔra ko kɔngɔ bɛ nin k'u faga k'u tɛ ka pétrole sɔrɔ k'u tɛ ka essence sɔrɔ k'u tɛ ka dumuni ɲuman sɔrɔ k'u bɛ ɲini k'a sa ko n'u ma irisiw kɛ fɛkɛlɛ dabila italien fana bɔra k'o kuma kelen fɔ ko kɔngɔ bɛ ɲini k'olu faga bi ko fɛn bɛɛ da gɛlɛya k'olu ka baarakɛyɔrɔ caman fermela bi ko kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga ko gɛlɛya bɛ ɲini k'u faga italien fana bɔra k'a fɔ français fana bɔra ka manifestation kɛ aw ni ala cɛ olu de bɛ wari min b'olu k'o bɛ Mali kun wa ba bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ kuma bɛ fɔ Mali kɔnɔ Asimi dɛsɛra gɛlɛya bɛ Mali la a bɛɛ manamanakan de bila n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna Asimi b'a ka baara la très bien an bɛɛ ka Asimi soutenir kuma bɛ fɔ a bɛɛ manamanakan de aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ aw kuma filɛ siksi barabila hali ka wulu kɔngɔ bɛ nin ka faga bi hali faransi wulu bi n'i y'a ye carré kɔnɔ bi n'i ye Macron photo yira la dɔrɔn a bɛ purun cɛ a la bɛɛ tigɛlen bɛ Macron na bi Macron de bɛ ka nin kɛlɛ bɛɛ kɛ bi faransi président Macron ma ka gobi ko wulumusonin bo bi bɛɛ bɔlen bɛ fan bɛɛ dugulamɔgɔ bɛɛ Europe bɛɛ wulilen bɛ mankan na fan bɛɛ ko tiɲɛna k'u tɔɔrɔ la donc k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna tɔɔrɔya mun bɛ anw kan de o ɲɔgɔnna si bɛ mɔgɔ wɛrɛw kan guerre dɔ de bɛ ka kɛ Ukraine irisiw de bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni dumuniko ni fɛn caman ye donc juguya ni fadenya bolo Macron de wulilen filɛ ka taa diyagoya kɛlɛ wuli ka tila ka taa marifa ta k'o di Ukrainiens ma k'u ka taa irisiw faga donc en t'en da don a kɛlɛ la nous sommes de cœur avec le peuple ukrainien, nous sommes de cœur avec le peuple français et le peuple européen. Nous ne sommes contre personne. Donc, à ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ kɛlɛ mun na kɛlɛ in ma nɔgɔn quoi. Donc, bɛɛ k'i wuli k'i cɛsiri an ka taga fɛ ko n'an bɛ taga an bɛ se maliyɛn si kana décourager ka ɲɛfɔ aw ɲɛna aw yɛrɛ bɛɛ réalité ye a filaw bɛɛ ɲɛkɔrɔ ko gɛlɛya in ko Mali dɔrɔn tɛ ko Europe ta o ka jugu ni Mali yɛrɛ ta ye gɛlɛya min bɛ Europe wala a tɛ Mali la. Essence aran de bɛ jɔ pour que ka essence sɔrɔ Faransi bi o tɛ kɛ Mali la o wallahi mena fɛn dɔ yira aw la i jɔ ni ma filɛ a video dɔ kan ka sɔrɔ n bolo mena n dɛn ka bɔ ka yira aw la européen bɛ taga aran de jɔ bi pour que ka se ka essence dɔrɔn k'u ka mobili la billahi u bɛ taa aran de jɔ
u bɛ tigi jɔ pɔmpu daw la ka taa around de jɔ walasa dɔrɔn u ka se ka essence dɔrɔn sɔrɔ ka k'u ka mobiliw la a video filɛ nin a b'a kɛ to n b'a video bɔ ka yira aw la aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ bi ni gɛlɛya ko kumaw bɛ ka fɔ c'est vrai gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ gɛlɛya bɛ yen dɛ bon n bɛ mun fɔ sɔrɔsiw fana ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la u fana k'u ka ko kɛta dɔn ni gɛlɛya fana bɛ yen n'aw fana yera ko dɔw la bon a ma nɔgɔn quoi donc n bɛ ka video ɲini de essence ka essence yɛrɛ sɔrɔ i tɛgɛ la Faransi bi bilahi a kɛra marabaya sa dɔn di donc a video bɛ yen n bɛ ka video recherche kɛ parce que n kun m'a prévoir n ko n b'a yira aw la quoi mais video siɲɛ fɛ n bɛ n'a video bɔ ka yira aw la aw ka dɔn ka fɔ pour que ka essence sɔrɔ Faransi bi yɔrɔ caman bɛ yen Europe dɔrɔn Faransi dɔrɔn tɛ dɛ a video filɛ nin an ɲɛ t'a la an ɲɛ tɛ essence la an ɲɛ tɛ arana ni ye mobili de ye arana san Faransi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ an ɲɛ tɛ station na ni ye mobili de ye arana tantɔ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ ni ye mobili de filɛ arana walasa u ka se ka essence dɔrɔn sɔrɔ donc maliyɛnw an ka Asimi dɛmɛ baara bɛ ɲɛ bolo cogoya na mɔgɔ si kana bin juguw ka piège kɔnɔ an ka wuli an k'an cɛsiri an ka plainte bɛ Faransi contre la ONU na u bɛ ka na ni distraction de ye ka essayer k'u b'an bɔ an ka sira de kan donc an kana sɔn ka bɔ an ka sira kan dɛ n bɛna fɛn dɔ fana yira aw la aw bɛɛ dabali bɛna ban donc maliyɛnw bi video in ka di dɛ n bɛna fɛn dɔ bɔ ka yira aw la tout de suite aw ni an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na ko bi ye sini la kali 6 barabila o de bɛ yen bi donc maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba Mali a bɛ jɔ ni Ala na kira sɔnna ma an si kana décourager an si kana fɛn filɛ nin voilà u y'a yɔrɔnin saboter dɔɔnin quoi donc yanni n ka bɔ kuma yɔrɔ la n bɛna yɔrɔnin dɔ fana fɔ maliyɛn na bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la communiqué teliman don mouvement victoire et gloire ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CPM siège la Dr Alaye Bokoum olu ka o ka CPM o siège la ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye bi mardi 18 octobre 2022 maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mouvement victoire et gloire an ka conférence ba de bɛ Mali presse bɛɛ welelen don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye bi mardi 18 octobre 2022 à partir de 16h ni lansara seli bana dɔrɔn bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Alaye Bokoum olu ka CPM siège la ni Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ maliyɛn bɛɛ welelen bɛ Mali presse bɛɛ Mali videomani bɛɛ Mali activiste bɛɛ de welelen bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala sɔnna ma an bɛ Mali an b'a sauver an bɛɛ de bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ anw kelen dɔrɔn tɛ dɛ donc maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ la n bɛ tila ka kuma dɔ fana fɔ aw ɲɛna aw ka hakili to o la deuxième mois an b'a ɲini an ka autorité de transition mɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ sugu bɛ kɛ rapidement n'u bɛ se dɛ n'an ka transition mɔgɔw bɛ se dɛ u ka fɛɛrɛ sugu bɛ kɛ force ni Mali force tɛ fɔlɔ bɔra an dɛmɛbaga kura ninnu na u k'a bɛɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ y compris la MINUSMA u k'a kɛ Ala kama an bɛ président Asimi deli président Asimi bolo fila bɛ n mi deli Ala na kira kama n'i bɛ se MINUSMA gɛn bilayi talayi an bɛ ka don guerre froide kura dɔ de kɔnɔna na le Mali est non allié le Mali n'est ni contre la France ni contre les États-Unis ni contre aucun pays les Maliens veulent vivre en paix un point c'est tout u bɛ fɛ ka na diyagoya an bila diyagoya kɛlɛ dɔ de kɔnɔ aw ni an ka nin yɔrɔ lamɛn Faransi bɛ degun kɔnɔ bi dɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ. L'heure est grave. C'est peut-être la fin de la présidence d'Emmanuel Macron, ce qui entraînerait l'effondrement de la France. Et tu vas comprendre pourquoi dans cette vidéo. J'ai une question à te poser. Est-ce que t'as pas l'impression que c'est la merde en France? Je veux dire, les factures d'électricité ont explosé. Il y a une pénurie d'essence liée à des grèves. Et il se pourrait même que des centrales nucléaires, elles aussi, fassent grève. Il se pourrait qu'en hiver, on coupe l'électricité chez certaines personnes. Bref, j'ai l'impression que la France est en train de devenir Mad Max. Cela devait être un simple plein d'essence à Perpignan. Cela dégénère en à peine quelques secondes. Les insultes pleuvent. Un agent tente bien de calmer la situation en vain. La femme est poussée violemment contre le camion. Voilà. Plus loin. An y'a tɛ Faransɛw la kɛlɛ la essence nɔfɛ u bɛ kɛlɛ dilan ta f'u bɛ siyɛ ta essence nɔfɛ mais o tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi dɛ donc il faut dire merci au président Assimi il faut dire merci à la transition malienne
an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an k'an ka transition c'est un pouvoir civilo-militaire civilu ani militaire de bɛ ka Mali sauver bi. On dit bravo à Dr Choguel Kokala Maïga ko Choguel Maïga ni Assimi fana ɲɔgɔn ye alhamdulilayi ni ala sɔnna ma tile fila in na a tɛmɛ a b'a mɛn ko Choguel seginna maliyɛnw an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ conseil kelen dɔrɔn de di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ne tɛ Choguel mɔgɔ ye ne ye Mali mɔgɔ de ye n bɛ sigi a kan mais minnu tɛ Mali fɛ u b'an diviser ko dɔ ye sɔrɔsiw ka mɔgɔ ye dɔ ye karisa ka mɔgɔ ye i y'a kuma mɛn mɔgɔ la faso den jugu de don hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn tɛ a y'a kɔlɔsa a den qualitéw la a kuma ka di mɔgɔ minnu ye dɔw ta fili bɛ se ka don dɔw ta la mais dɔw depuis ka wolodomu u bɛ farali de la u mɔnna ni farali de ye u bɔra dumu kɔnɔ farali de bɛ kɛ ye an ko an bɛ Assimi de kɔ président fila tɛ yen président ye kelen de Choguel bɛ Assimi kɔ an fana bɛ Assimi kɔ maliyɛn bɛɛ bɛ Assimi de kɔ président ye kelen dɔrɔn de ye n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na n'i ko Assimi mɔgɔ ni Choguel mɔgɔ kɔrɔ y'u tila de o kɔrɔ Choguel ye président ye Assimi ye président ye Choguel tɛ président ye dɛ Assimi de ye président ye Assimi ka baarakɛden de ye Choguel ye Assimi ka baarakɛden de ye ne ye Choguel bɛ Assimi ka baara de la ne Seku Tunkara bɛ Assimi ka baara la awa an bɛɛ bɛ Assimi de kɔ awa an bɛɛ bɛ Assimi dɛmɛ a bɛ ɲa cogoya min na Assimi ye sira mun ta maliyɛnw an k'an jija Karafin dɛsɛra mun na Assimi bɛ ka se o de la bi Modibo Keyita dɛsɛra min na Assimi bɛ ka se o de la bi maliyɛnw k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an cɛsiri bi an k'an cɛsiri bi an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ban Maliba in sauver nin yɔrɔ in na n bɛna bɔ ka yɔrɔ dɔ fana yira aw la yanni n ka bɔ video in na aw ka nin yɔrɔ lajɛ c'est très important an tun ye nin video kɛ mais an bɛna segin a yɔrɔ kan ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na hali bi an kana décourager dɛ juguw bɛ kuma caman fɔ mais faisons beaucoup attention aux rumeurs. Président Assimi a une vidéo ni yɔrɔ tigɛ a ka ci président Assimi ma. Kadhafi a signé son arrêt de mort lorsqu'il a décidé de créer une monnaie commune à l'Union africaine, car je vous rappelle que la Libye fait partie de l'Union africaine, que le siège de cette banque, de la banque qui devait émettre cette monnaie, avait déjà été fixé au Cameroun. Je vous rappelle que dans le cadre du financement de cette banque, l'État libyen apportait 90% du capital requis. Ce qui permettait ainsi à l'Union africaine de sortir des griffes, ou des pays membres de l'Union africaine, de sortir des griffes des bailleurs de fonds internationaux dont l'aide repose sur le dollar. Ça a été pour lui une erreur cardinale, car à partir du moment où il a pris cette décision... C'était en quelle année? C'était en 2008-2009, car à partir du moment où il a pris cette décision, il a heurté de front les intérêts des États-Unis et du dollar américain. Et vous avez un deuxième élément. Du temps du régime, les compagnies pétrolières étaient strictement encadrées. Elles avaient des zones qui étaient exploitées, certes, mais elles avaient un quota de production qu'elles ne pouvaient pas dépasser. Il y avait des conditions financières extrêmement sévères. Prenez l'exemple de Total. Total devait reverser à l'État libyen plus de 85% du résultat de l'exploitation des zones pétrolières. À partir du moment où le régime tombait, eh bien, chaque compagnie a fait ce qu'elle a bien voulu faire. Moi, ben, ko depuis Kadhafi y'a pour dominer ko Mali africain bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u y'a faga u b'o de kɛ dɛ donc Mali an ka Assimi minɛ n'an bolo fila ye dɛ n bɛ segin a kan maliyɛnw an ka Assimi minɛ n'an bolo fila ye ni mun man ɲi an k'o fɔ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ k'u ma sɔn ko dɔw ma o kɔrɔ tɛ k'u ye Assimi jugu ye dɛ an bɛɛ bɛ fɛ a ka ɲa de mais an k'an kɔlɔsi fana jugu kana profiter an na k'a essayer k'u bɛ Assimi yɛrɛ kɛlɛ mɔgɔ si kana bɔ ka fara mɔgɔ si kan k'i bɛ nin transition kɛlɛ mais ni transition fana ko dɔ kɛ n'an fana m'a fɔ n'an tora u nɛgɛ na a bɛ kɛ i n'a fɔ e den faragan dɔ bɛ to k'e den minɛ e bɛ to ka non c'est le bébé gâté n'i y'a gosi a ka faragan bɛ wuli i bɛ kɔlɔsi den i bɛ bali min na dɔrɔn ka sɔrɔ den tiɲɛ n'i bolo donc nin gouvernement in nin transition in an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan ni yɔrɔ min man ɲi an k'o fɔ u k'o dabila dans le plus grand respect mais an kana ɲɛ tugu ko fana kan k'u ka d'an ye fana u bɛ se ka ko dɔ kɛ olu yɛrɛ bolo a ka ɲi peut-être a man ɲi donc an ka to k'olu fana fɔ souvent u b'u dɛmɛ o de kun don maliyɛnw que Dieu bénisse le Mali rendez-vous ce soir bi ni Lansara Seli bana bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CPM siège la Malitel da yɔrɔ fanfɛla la jardin voilà ko yɔrɔ in tɔgɔ ko jardin i to tantɔ voilà ko jardin d'enfant dɔ b'a yɔrɔ la Malitel da yɔrɔ la CPM Dr Alaye Bokoum u ka fɛngɛ de don siège yɔrɔ de don donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen bi ni Lansara Seli bana
bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen maliyɛn bɛɛ an ka mouvement victoire gloire ko lancement ba de bɛna kɛ bi à partir de 16h a kan bɛɛ que Dieu bénisse le Mali yanni n ka bɔ kuma la n b'a fɔ Burkina sɔrɔsiw ɲɛna faut faire beaucoup attention sɔrɔsi o sɔrɔsi n'i ko k'i bɛ capitaine Ibrahim Traoré kɛlɛ bi i tɛ ka Burkina kɛlɛ i bɛ ka Mali de kɛlɛ donc gare à tous militaires qui tenteront de faire du mal au capitaine Ibrahim Traoré ils nous verront sur leur chemin an bɛɛ bɛ avion ta ka taga Ibrahim défend Burkina Faso. Moi, je vais prendre le billet pour aller au Burkina Faso, pour aller défendre le capitaine Ibrahim Traoré. Celui qui tente de les renverser là, il va avoir affaire avec le peuple burkinabé et le peuple africain. Donc, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse la Guinée-Conakry, que Dieu bénisse le Mali. Ciao, ciao.